أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين الحمد لله ثم الحمد لله an kelen koroko kanga shari'a korokora ni Allahu Ta'ala ka kelibantiye ka fo adamadeni foyi batumanga kibla kati teda aye duguma bonye ani baraka da kama nabura Allahu Ta'ala kelena o ko famba nga shari'a korokora ya ka fo alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ya le cikana ka ke cidenye ka nyesinga ta danfen kelengele bele jelema kerengerele ma an adamadun an ni yoro ka bo ala kosebe o kuma ni binne man baka nyin Allah Ta'ala fe ka ke o Muhammadu yereka sallallahu alaihi wasallam anaka sahabaw minun kera abolo anase aka nyenama ya watila klegan jukoro ani sudibi jukoro minun wulila kujo alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kake abolo ye kake asin na nguna na mina klegan fe ubibili koke na nguna na mina sudibi jukoro ubibili koke nene aw yo sherewiye o kuma min neman baka nyina Allah Ta'ala fa kaka o sabaw kan sabu moko niye feminke o de bi fo no boray dun maminu yu seda o sabaw senano na fokata se anga ninjen labayma kana se moko ma maminu nulu kera an yere ka dine abirigi de folo dabaw ya amba nyina Allah Ta'ala fa aka neman baraka aka ko bele jeleka sabu niya meko jonin kunadi afo sababu nyuma otuma an bora minu na nulu e dine sikiya no ulu sababu ya ukabara an fle ode nafa kono nieta ulu bi fo kada munga fana ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sababu ye seke minke uye toro minke dine nofe anga umma kelen yo o toro kelen ke anyara fe ya no amba iswaru me anyara ba kala amba kuma fo okuma ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sabaw nanye neman barka nyina Allah Ta'ala fa ka kuka jago ya don anyana kan makoro amba kuka otuma wala ndami ni anga karamako ya fo kwanga kuma kan awira nyobala wati ubana wati berete antun kanga adamine miniti mina otemena mena otuma amba lajede kado tata kulufo yasa moko to minum bi kofe beka doni don soro ka fo o ngamina mi fo amba nyina ala fe famu yaka soro o yoro la ni ala ka jey o koka kuma ke munga Imam Mahdi alayhi salam ala alimi cikara jien labana o ala ka cili kisaw karamogo bora ko wala wala anye so mandaina o ma nana mina o dogonte mashila o ko ale na lesa ma minun sorola ku disida ale disila wala ma ku disida islamaya disila ka fa kuluna islamaya boka bi kuluna dangari dinana
o kuma sisan ka kɛ ni Mahadi ka tile ye ale yɛrɛ bɔra k'i jɔ o kuma ɲangaranfɔli bɛ yen ka u wele ka na aina aw bɛ min kan aw ta in de ye nkalon ye ne bɛ min kan o de ye tiɲɛ ye o kuma a bɛ fɔ o ma ko mubahala u ye ɲɔgɔn wele o la an bɔra ka aya min kala aya in bɛ kuma o de kan o tuma an badenw maa fila min ko fɔra a bɛ ka kisaw u ka jan a fɔra n ye camanw de don fɔlɔfɔlɔ min n'o fɔra n'o ye Alexandra Doyin ale ye chrétien ye o kuma ale kɛra ala juguba ye ka kɛ alakira juguba ye kosɛbɛ a ye ala kɔniyɔn ka alakira kɔniyɔn cogo di la olu ka limaniya ye k'a fɔ ko ala kelen batuli o tɛ tiɲɛ ye ala ye saba de ye nabilayi isa a n'a ba ka fara ala kan o kuma ala sabaya olu kun ka batu y'o de ye o tuma ale kɛra maa min ye ala y'a kɛ a ye sanga sɔrɔ a ka waati la kerecɛnya kɔnɔna na a ye sangaba sɔrɔ ka kɛ maa tɔgɔtigiba ye ka jama fara ɲɔgɔn kan jama min n'a y'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ fɔ a fɛ o de ye k'a fɔ ko maa o maa n'i bɛ ale nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ka limaniya k'a fɔ ko nabilayi isa a n'a ba ka fara Alahu Taala kan olu de ye ala wɛrɛ ye ka fara ala kan o kuma ala kɛra saba ye olu bolo sa o kuma ala kelen ko o tɛ tiɲɛ ye n badenw nin kɛra Imam Mahdi ka yɔrɔ la Mahdi nakun ye jumɛn ye ale nana de ala kɛlɛbantiya ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka cidenya k'a fɔ o nalen kɔfɛ ciden o ciden tɛmɛna baara ti kɛ ni e ka sariya ye bilen o kuma ale nana ni sariya min ye baara bɛ kɛ n'o de ye n'o ye kuranna ye o kuma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sira wɛrɛ ta min to ye i k'a dɔn k'i bɛ fili kan ale nana o da ɲɛnamayali de kama o kama an ka karamɔgɔw y'a fɔ ala ye alakira Muhammadu ci k'a fɔ a ye huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi o walawalala yan nɔ nka Muhammadu cira ni diinɛ min o de ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye silamɛya in de ye ko yɛrɛ ye koyi awa ala yɛrɛ ko inna diinu indallahi al-islam diinɛ ne ala yɔrɔ o ye silamɛya ye ni mɔgɔ min ye dɔwɛrɛ minɛ min tɛ silamɛya ye k'i k'a bɔ i bɔnɛlen don e tɛ ko la o tuma ni o de ye diinɛ ye o de bɛ yen nɔ maa wɛrɛ mana bɔ ka na ni dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko i bɛna o jira nin de ye tiɲɛ ye tuguni an b'a fɔ Muhamadu nana ni min ye o walanda o de bɛ ta ka di masa o tuma an badenw ko ka Imam Mahdi ka tiɲɛtigiya k'o de da kɛnɛ ma o la olu ni ɲɔgɔn cɛ ani o kerecɛnkɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais yan'an ka fɔ an bɛ kerecɛnkɛ in yɛrɛ walawala k'ale ka walanda walawala anw bɛ se ka faamuya teliman sɔrɔ min na o ye ne ni aw yɛrɛw ye fɔlɔ sabu alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a fɔra ko ale ye dugare de ye dugare kɔrɔ ye jumɛn i b'i yɛrɛ filɛ a la o tuma anw de bɛ an yɛrɛ filɛ sisan anw ni Imam Mahdi cɛ o tiɲɛtigiya an yɛrɛ dɔ y'o la dɛ o caman kɛra an yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔ yan nɔ o caman kɛra diɲɛ kɔnɔ k'a yira k'a fɔ Ahmadiyya ye tiɲɛ ye o dalilu o tɛ taa ta yɔrɔ jan na mais alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'o min ye Imam Mahdi ka nali ko fɔ o yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ min b'a jira k'a fɔ nin ye tiɲɛ ye cɛ min bɛna ale ka baara de ye tiɲɛ ye awa a na waati fɔra a bɛna ka bɛn waati min ma o fɔra Muhammadu yɛrɛ kɔfɛ alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale kɔfɛ diinɛ bɛ to a cogo la cogo min alakira Muhammadu y'o fɔ a bɛna tiɲɛni min kɛ o kɔfɛ o yɛrɛ fɔla o kɔfɛ ɲɛnikɛla min bɛna o kuma o fɔra alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a y'o fɔ Bukhari kɔnɔ khairul quruni karni summa allazina yalawna summa allazina yalawna summa allazina yalawna a ko ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ka san kɛmɛ min san kɛmɛ min na o ka ɲi ka tɛmɛ san kɛmɛ tɔw kan san kɛmɛ wɛrɛ min bɛ da o kan o ka ɲi ka tɛmɛ san kɛmɛ tɔw kan o ye san kɛmɛ fila ye san kɛmɛ sabanan yɛrɛ ka ɲi ka tɛmɛ tɔw kan ko n'o bɔra yen sa ko kuma ɲaami bɛna don diinɛ kɔnɔ dɛ ni ɲaami donna diinɛ kɔnɔ f'a ka ɲɛnabɔ de o la n'i ye kuranna dayɛlɛ Alahu Taala yɛrɛ b'a fɔ
ko yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun ko ne ala ko nyami labe ka jigi ngana duguma ko abina yelenga ta sanfɛ dɛ nga abina yelen wati jume ala kira muhammadu san hake do fo ko akan o wati la abina yelen san hake min kono nana ala sallallahu ko fosa ka fo ko wa abina san bakele de ke san bakele ko abina san wakele de ke qur'ana famuya bi ta doni doni abita don doni o ko fa ala bitla ka jigi sallallahu alaihi wasallam abina jigi che mi ngala kira yo era fo otuma o de ya to ngo walanda nga jankwa abina jigi che mi nga ala kira yo fo ni awati sira abina jigi che mi nga abina jiga kan jonindo abina bo shia jumauna ala kira yo era fo ako chogodi law kana li imanu muallakun bisuraya lanalahu rajulun aw rijalun min haulai atari tegara ka sabado ka no e Salmanul Farsi ako ni limania no ye qur'ana famuya ani danaya o ba kono ni ya me limania danaya de do sabibi defendo de la kalimania o ko limania min bende ko danaya bina yelenga ta sanfa fo suraya dolola am saka fo nyugu dolo de ba anjira ba ko nyugu o nyugu ma chama bado ko fara ko mugo ga jateke ko kata se tamma ko surgu koroko ko nyugu woro misise nani anyere bo fondalena o nyugu ko ni limania tarola ala kira de kote ko chedo bina nai ngabi bo jonna abi bo farisika dola o cheyin tumbaka sabaula o idunai atari bolo da kamangonga ka bi woni cheyindela kuma la surunyana imam madi ale bora o cheyindela o kuma ale ka chentigiya o bikenama o afara ko san hage minu yere ni nyofo o bibe san bakele ani san keme sabama no ko ni dafarasa o kuma kan an sigi ka cheyin kono de o yere dati o kaka nga dafa wati mina an karamogo bora ko fo shekama tijani o ka fatuli o kera ka be wati mima ano ya ka noro fo o bi kotike ka be wati mima imam madi nana bange abangele alati ma ke kiraye ka kireya ka gino di manima sambina ni soro imam madi ye sambina ni soro ka kireya ka mahdiya ka dakenama adale kenama ka charinka sa awma o de dona awma karnu ta anina nan kono nabo foma ko samba kele ani sankeme nanina o damine o de kera imam madi ka bara wuliliye mbade o kuma ko tita ka nyonje ni e chendo de dale kenama o kuma namura isa amina se aywa anga ma ko fole o ma femiye doyiye Alexandre doyi ale kuma islamé on nani akumi silamɛw dɔgɔya abi silamɛw abu buruja aka kumakanw na aba fɔ de ne min filɛ ne yan yɔrɔ in na silamɛ o silamɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'o de bi ala kelebantiya n'o ye tawhidi ye ale pɛrɛlen do olu bɛɛ lajɛlen fagali de kama nin tɛmɛna i n'a fɔ a ɲɔgɔn dɔ kɛra an yɛrɛw ka jamanaw na yan k'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ ka silatunu pewu n'o ye mɔgɔ sɔrɔla an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan ka kuranna ta k'i sen d'a kan u ye fɛn wɛrɛw k'a la min t'o yɛrɛ ye o kɛra an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ yan kuma o ɲɔgɔn dɔ de filɛ nin ye ka na an filɛ an bɛna o ɲɔgɔn dɔw de baabu bɔ minnu bɛ silamɛya dɔgɔya ten nka ale ta a kafara ka yaada k'a sababu kɛ mun ye ala ye jama tugu a nɔfɛ jama minnu tun b'a nɔfɛ o tun b'a bonya jama kun b'a karama jama min tun b'a nɔfɛ a ka jama u tun bɛ cotisation de kɛ ka wari ɲini ka d'a ma o kuma ale yɛrɛ kɛra i n'a fɔ masakɛ a ka waati la i n'a fɔ masaw tun bɛ cogo masakɛw tun bɛ cogo min na a kɛra ten cogo de ye o kuma a yɛrɛ y'a da la sisan k'a fɔ ko jama min bɛ ale nɔfɛ ala bɛna o jama bɔsi ale la k'a fɔ jama min b'ale nɔfɛ ala bɛna ka na ko k'ale la min bɛna lebu se ale ma a tile kelen a ma sigi n'o ye
o kuma an badenw jama bi ten de an kana ɲaga jama caman tigiw la ayi silamɛya a tiɲɛ maa minnu ka dɔgɔ olu de ye tiɲɛ ye o kama Alakira ko diinɛ n'a ɲagamina ka ɲagami diɲɛ laban waati la diinɛ bɛ taa fɔ bolofara 70 ani bolofara 7 la nka o bolofara kelen de b'a la min n'o bɛ tiɲɛ kan tɔw tɛ tiɲɛ kan dɛ Alakira ko ten de kullukum fi nari illa millatan wahida o tuma jama in tɛ Ala bɛ tiɲɛ de nɔfɛ awa tiɲɛ jama man ca Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka jama tun man ca dɛ makanta yɛlɛni min kɛra suran dɔ bɛ yen n b'aw hakili jigin o suran in na n'an b'a fɔ ko ijaza anasrullahi wal fatihu ko jiginna makan dayɛlɛni na o jiginni o kɔrɔ ye jumɛn ye Ala ko Muhammad iza jaa nasrullahi wal fatihu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba ko Muhammad ni ne Ala ka dɛmɛ nana i bɛna ye mɔgɔw caman bina u bɛna don diinɛ na jamakulu o kuma nin yɔrɔ la Ala ko n'ale ka dɛmɛ nana mais ni Ala ka dɛmɛ mana yani o kana don o kuma cɛ minnu bɛ a bɛ fɔ olu de ma limaniya jɔnw yɛrɛ o kuma an ka kuma nin bɛɛ lajɛlen bɔra olu de ka bi o la o iza jaa nasrullahi k'a jira aw la k'a fɔ ko jama in ani kɔlɔlɔ de bina Ala ko Alakira Muhammadu ma a ko ni o jama in nana i ka subhanallahi fɔ kɛ fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu i ka ne Ala saniya subhanallahi caman fɔ dɛ i ka asafurulahi caman fɔ kara mun kan parce que jama min bina o ni kɔlɔlɔ de bina jurumutɔw don bandiw b'u la malangolo caman b'a la nka ko a jara sisan olu bina kana fari kan o kuma Muhammadu i jija sa dɛ e dun ka waati banna o kama Seydina Umar sallallahu alaihi wasallam o tuma Seydina Umar ka waati la radiyallahu anhu ale ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan ko kuma ko yala Alakira Muhammadu ni sura min jiginna kan n'o ye iza jaa nasrullahi ye sura in jiginna a kɔrɔ ye jumɛn ye sahaba caman cɛkɔrɔba caman ko ko nin kɔni jiginna de ni Ala ka dayɛlɛnni sera waati min na ko kuma ko i b'a ye silamɛya bɛna jɛnsɛn ka taa fan bɛɛ fɛ a y'a sɔrɔ Zeyidu bɛ yen o de tun ka dɔgɔ n'u ye a ko Zeyidu yala e ka faamuya ye min ye Zeyidu ko ni Alakira ka sama ci de ye a ka sanga ci de don ni ko jara a jara ko kuma ko y'a banto ye dɛ o y'a ja ban waati ye awa ko Alakira Muhammadu nana baara min kama a ɲɛna Ala y'o de fɔ a ye Muhammadu i nana fɛn min kama a ɲɛna o kuma ne bɛna dayɛlɛnni kɛ sa o kuma e ka so taa waati sera o kɔrɔ ye e segi waati sera ka taa i ma fɛ ko sura in kɔrɔ ye nin de Seydina Umaru ko tiɲɛ don k'i ye tiɲɛ fɔ ko a kɔrɔ y'o ye o tuma an badenw Alexandre Doyi ale ka ko nana fanga sɔrɔ ka masaya sɔrɔ a ye lɛtiriw sɛbɛn k'a yira ka taa fɔ Imam Mahdi ye i bɛ taabolo min ka tiɲɛ tɛ awa silamɛya yɛrɛ min ni aw b'o kan k'a fɔ ko Muhammad o de ye Ala ka ciden ye a bɛ Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a nani a bɛ kuma juguw fɔ a ma a bɛ Alahu Taala yɛrɛ nani a bɛ kuma juguw fɔ a ma Imam Mahdi ye sɛbɛnni kɛ k'a ci a ma a ko Ala ka maa dangaliya wa i ta tiɲɛ waati sera i ka ko banna Ala y'a yira n na e ka ko a tɛ bɔ kari la ka dɛnɛ sɔrɔ bilen i ɲagan bɛ i ka jama min na k'a fɔ ko ka nin to n kɔfɛ foyi tɛna kɛ ne na ale ni i yɛrɛ dan bɛ i yɛrɛ la ko limaniya min b'i la k'o de ye Ala ko ye k'o de ye tiɲɛ ye Ala y'a yira ne na i ka limaniya tiɲɛtɔla don awa i halakitɔla don Alahu Taala fɛ Imam Mahdi o lɛtiri sɛbɛn a yɛrɛ y'o cari k'a yɛrɛ kɛ zununaliw y'a fɔ o kuma mɔgɔw y'a ye sisan kuma maa tɔgɔtigiba fila diinɛmaa ba fila o kɛra ɲɔgɔn na sa dɛ min ye doyin ye ale yɛrɛ ko sisan e ye min fɔ a dɔn k'a fɔ i tɛ tiɲɛ kan ne yɛrɛ bɛna n ka dugawu kɛ e yɛrɛ kɔnturu la Ala bɛna halaki Ala b'a se e yɛrɛ ma a tɛ bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ a yɛrɛ y'o fɔ k'o publier a ka jama cɛra k'o publier diɲɛ kɔnɔ
on a bito tientigi de tala ni ala nana ka ban ma joyrote no koy mbaden ala nana doyi ka ko ka halaki ale ka ko bana imam Mahdi nyana Allahu akbar miye sanaulaye ale yɛrɛ kun ye mɔgɔ ye ale kun tɛ chrétien ye o nka ale ka kuma minnu bɛna fɔ la f'a ka olu faamu kosɛbɛ ale tun ye silamɛ de ye nka silamɛ min kun don a kun bɛ imam Mahdi a kun b'a juguya la alayhi salam ale yɛrɛ ye dɔnnibaa ye waati min na ni imam Mahdi n'a y'a ka jamatu n'a y'a sigi jamatu sigira san min na o ye san 1306 o ye hijira ye min ye ayiwa tubabu jate o san 1880 ale ni 89 o san waati min na ni imam Mahdi alayhi salam a ye nin sigi a y'a ka jamatu sigi na ka tila ka a déclarer k'a fɔ ko ale ye ala ka ciden de ye ale cira ka bɔ Allahu Taala fɛ yen nɔ o kuma maa camanw de wulila minal mashayikh sheku la an b'a fɔ ten sheku cɛkɔrɔbaw dɔnnibaw olu caman de wulila ka baramina ɲɛ k'a jira k'a fɔ ko a ye min fɔ tiɲɛ tɛ o kuma olu sɔrɔla ka fatawaw kɛ o kɔrɔ ye ka gafew sɛbɛn k'a yɛrɛkɛ imam Mahdi tɔgɔra k'a fɔ ko ni cɛ min bɔra n'a bɛ kadiya ni Mirza a ye kuma min fɔ k'a fɔ ko ale ye ciden ye ka na anw ma o tɛ tiɲɛ ye dɛ o kuma u y'u ka gafew bɔ k'a yɛrɛkɛ ten alhamdulilayi u ye mun sɛbɛn u ka gafew kɔnɔ kafiriya u y'o kumaw de sɛbɛn u ka gafew kɔnɔna na o kuma o wulila k'u jɔ ni o de ye ka imam Mahdi nkalontigiya u ye baara kɛ ni o de fana ye ka o jɛnsɛn diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko nin cɛ ye min filɛ nin ye n'a nana k'a fɔ ko ale ye ciden ye ka bɔ ala fɛ yen nɔ a ka ciden y'a tiɲɛ tɛ mais olu ɲinɛna k'a fɔ ko a tɛmɛna alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o ka kibaruya la o y'a fɔ a ka kibaruyaw la k'a fɔ ale Muhammadu ka mantonw na maa minnu n'olu ye mashayikhiw ye n'a bɛ fɔ ma ko sheku k'olu ye sheku ye olu ye dɔnnibaw ye ulama'uhum olu ɲinɛna k'a fɔ ko alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ k'a fɔ ko ulama'uhum sharru man tahta adimi sama min indihim takhrujul fitna wa fihim ta'ud i k'a dɔn k'a fɔ ko ale Muhammadu ka dɔnnibaa minnu bɛna diɲɛ laban na ko n'i ye fitinɛ o fitinɛ wulilen ye diɲɛ kɔnɔ a ye kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ ni ye alakira ka kumakan de ye n'i ye fitinɛ o fitinɛ wulilen ye diɲɛ kɔnɔ ko ale Muhammadu ka o waati dɔnnibaw olu de don ko fitinɛ min bɛ wuli olu de b'a wuli ko fitinɛ bɛ tila ka segin u ma tuguni nin ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan ye o tuma olu ɲinɛna o kɔfɛ an ka sheku wɛrɛ bɛ yen n'o ye Ibnu Arabi ye Muhyiddin ale yɛrɛ y'a sɛbɛn a ka kitabu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma Futuhatul Makiya a ko i k'a dɔn alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ye Mahdi min ko fɔ k'a fɔ k'a bɛna bɔ diɲɛ laban na ko ni a bɔra k'i k'a dɔn ko maa minnu bɛ ka a jugu yɛrɛ ye k'o ye dɔnnibaw ye kɛrɛnkɛrɛnlen ma ko dɔnnibaw olu de bɛna kɛ a juguyabaw ye o ye ayiwa Muhyiddin yɛrɛ ka kumakan ye a ka kitabu kɔnɔna na o tuma waati min na sa ni nin karamɔgɔ ninnu olu ye labɛn kɛ imam Mahdi contre la u ye labɛnw kɛ ka gafew sɛbɛn ka dangani kumaw sɛbɛn a kɔnɔna na ka kafiriya kumaw sɛbɛn a na ka lɛtiri juguw sɛbɛn a la k'a cari diɲɛ kɔnɔ k'a cari u ka kalanyɔrɔw la k'a bila ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o waati y'a sɔrɔ Sheikh Sanaula ale a ka dɔgɔ ni karamɔgɔ tɔw ye ale kun y'u la denmisɛn ye ale y'i daminɛ a ma fɛn fɔ o kuma imam Mahdi alayhi salam a yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ a ye weleli kɛ dɔnnibaa ninnu kan k'a fɔ ko sisan ni aw ko ne ta tɛ tiɲɛ ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o min na ni silamɛya diinɛ ye
fɛn min bɛ diinɛ kɔnɔna na ni nkalonitigi ni ani tiɲɛtigi n'u nana n'u jɔra kɛnɛ kelen kan a bɛ kuranɛ de ta o kuma a bɛ kuma ɲɔgɔn ye de kuranɛ de bɛ kiiri tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ sisan o kiiri bɛ tigɛ cogo min an y'o aya de kalan ala kama fakul ta'alaw nadu abna'ana ko an b'a adenw wele a bɛɛ ka na an n'a denw ka na an yɛrɛ na an denw bɛ na a b'a musow wele an b'a musow wele a yɛrɛ kun ba a yɛrɛ wele a bɛ na an yɛrɛw bɛ na o kuma an bɛna ala ka danga ɲini sisan an bɛɛ bɛna kale ni maa min ta ye nkalon ye ala k'o tigi halaki nin ye kuranna aya de ye ni imam madi y'o fɔ o kuma ale b'u wele ni ka taa mubahala ma nka mubahala in bɛ kɛ a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ni danga ɲinini ye ka sin nkalontigi danga de bɛ ɲɛsin ka taa o ma nin kɛra min kɛ min ye sheikh sanawula ye ale ma sɔn ka fɛn fɔ o kuma a mana bɔ ka i jɔ mubahala nin kɛnɛ kan o waati la k'a fɔ ko ale bɛ mubahala kɛ imam madi fɛ an ka taa kale kuranna na sa an ka denw wele ka na a yɛrɛ k'a ka denw wele ka na o kuma an ka na ala ka danga jigin nkalonitigi kan kuranna y'o de fɔ tiɲɛtigi ni nkalonitigi ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ale ma i kan bɔ o waati la nin kɛra waati min na o kɛra o y'a sɔrɔ imam madi an bɛ san min na o ye hijira a san 1314 nin kɛra o waati kɔnɔna na waati min nin kɛra imam madi a ka gafe sɛbɛn ka gafe in cari k'a jira o kuma ne ye aw wele a kana a sigi de an ka kuma an ka tiɲɛ yira ɲɔgɔn na an ka yira maa min ta ye tiɲɛ ye o kuma ala k'o tigi dɛmɛ maa min ta ye nkalon ye ala ka o tigi ala k'o halaki dɔnnibaa ninnu ma sɔn ka bɔ sanawula ale y'i to daminɛ kɔnɔna na kuma la surunyana o tora sigi la ten fo ka taa se san 5 kɔnɔna jate ma san 5 na o sera waati min na o y'a sɔrɔ imam madi ale si o bɛ san 67 na nka o waati y'a sɔrɔ sanawula ale bɛ san 34 de la i y'a dɔn olu kɔni cɛ ka jan o tuma o waati sanawula yɛrɛ y'a ye nin ye cɛkɔrɔba de ye ni ne bɔra bi ka weleli kɛ k'a fɔ an kana kaleni kɛ maa min ta ye nkalon ye o tigi ka sa ale ye cɛkɔrɔba ye a bɛ siran saya ɲɛ ale sera saya waati la a ka saya waati surunyana ka ban o kuma ne ye denmisɛn o kuma a tɛna bɔ ka na k'a fɔ k'a bɛna mubahala kɛnɛ fɛ waati min na n'ale ye nin fɔ imam madi a tulo donn'o na k'a fɔ ko ko sanawula a yɛrɛ sɛbɛnni kɛ k'a bɔ k'a fɔ ko sisan kɔni ale bɛna ni mubahala ye ka n'a kɛ mahadi nɔfɛ a bɛna mubahala k'a nɔfɛ mun na a bɛ kiraya min kan k'a wele a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale cira ka na olu ma k'a fɔ k'a cira ka na mɔgɔw ma ala kira kɔfɛ o ye nkalon de ye o kuma o bɛ taa kaleni kɛ de maa min ta ye nkalon ye o tigi ka taa lahara maa min ta ni o ye tiɲɛ ye o kuma ala k'o tigi balo o tigi ka to balolen ye waati min na nin kɛra sa sanawula yɛrɛ a ye nin publier imam madi ye kuma in mɛn a yɛrɛ y'i teliya joona ka kumakan in jaabi o kumakan in jaabi a fɛ a ye kumakan in jaabi cogo di a ko tiɲɛ don sanawula e welela de ne ye n ka wele kan fɔlɔ de da fɔlɔ e tora ye i ma kuma i m'i kanbɔ i mana foyi fɔ sisan ni i nana de k'i jɔ a dɔn k'a fɔ ne ye ala ka mɔgɔ ye ala ka waraba de ye ne ye ne tɛ siran dɛ awa n'i nana k'a fɔ k'o kuma ko an ka kaleni de kɛ tiɲɛtigi ala ka o tigi balo nkalontigi o tigi ka sa o kuma ne jɛn bɛ n'a ye nka sariti b'a la dɛ an bɛna kuma min kɛ kaleni min n'a bɛna kɛ i bɛna de publiquement k'a jira kɛnɛ kan dogo t'a la i b'a jira kɛnɛ kan ne yɛrɛ b'a jira kɛnɛ kan de an bɛɛ k'a sɛbɛn k'a jira k'a fɔ ko an bɛna ni kaleni min kɛ maa si tɛ bɔ a fɔ kan kan n'i jɛnna n'o ye ka na o kuma an bɛna ka na kaleni kɛ n'an ye kaleni kɛ tiɲɛtigi ye min ye ala bɛna o tigi dɛmɛ mɔgɔ min ye nkalotigi ye ala bɛna o tigi yɛrɛ a bɛna o labila
Allahu akbar. Alhamdulillah mbadenw waati mina nini kɛra sa sanaw la y'a ye o kuma hali bi cɛkɔrɔba in a b'a ka kan in nka dɛ a fɔ nin na bɔ a ka fɔ kan kan sabu ale ka hakilila ye jumɛn ye ne mana taa nin ma nin waati in na ka taa a yira la an ka taa mubahala kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka kaleni kɛ a tɛna sɔn ka na a si birinti cogo kama nka n'a a sɔnna o ma sanaw la tilala ka kumakan yɛlɛmɛ tuguni n badenw a ye kumakan yɛlɛmɛ cogo di a ye kitabu wɛrɛ sɛbɛn k'a bila a ko ayiwa ne bɛ min fɔ n lamɛnbaaw ye ani bɛ min fɔ n yɛrɛ nɔfɛmɔgɔw ye maa min kɛn bɛ ka nabi ɲumanya wele a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale de ye nabi ɲuman ye o tuma ale nana ni min ye o de ye tiɲɛ ye alakira muhamadu kɔfɛ k'a fɔ ko ale de ye nabi ɲuman ye o tuma mɔgɔw ka tugu ale kɔ et puis ale de ye mahadi kofɔlen ye k'a fɔ k'o nana o tuma ne ma diɲɛ ni a ka kumakan ye o la n bɛ min jira n lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen na nin ye sanaw la ka kumakan ye n bɛ min jira n lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko a ye min fɔ alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam o yɛrɛ ka waati la n bɛna misaliya d'a ma o waati la sabu maa minnu don sitana mɔgɔw don maa minnu don u ka nɔɔrɔ ye sitana ka nɔɔrɔ de ye o tuma u bɛ se k'u ka sitana baaraw kɛ min b'a to a bɛ to yen koyi k'a sɔrɔ a ma sa koyi o tuma alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale tun ye kira de ye ciden min don tiɲɛtigi don ala y'a ci ka na an bɛɛ lajɛlen limaniyalen dɔ kan k'a fɔ ko muhamadu sallallahu alaihi wasallam o ye alakira ka ciden ye ala ka ciden don ala y'a ci ka na ni kuranna min ye awa an bɛɛ lajɛlen de limaniyalen don o gafe kelen nin kan nka alakira ka tile la mɔgɔ sɔrɔla yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye dɔ ye ale yɛrɛ ye kira ye a danna ka fara ka bɔ alakira muhamadu la sallallahu alaihi wasallam o min y'o kɛ ala ye alakira muhamadu ka kalifa minɛn na k'a sɔrɔ o bɛ balo la o kuma o b'a yira la k'a fɔ ne bɛ n ka tiɲɛ kan ne ta ye tiɲɛ ye nka na ala nana kɛ k'a fɔ ko saya nana ne ta n tɛgɛ ma o kana kɛ aw ɲɛna k'a kɛ komi n'a fɔra an ye kaleni min kan o de ye ne ta kɛ kalo ye dɛ ayi sabu alakira ka tile la musalamatul kazabi tɛmɛna yen nɔ saya ye alakira muhamadu t'a tɛgɛ ma ka musalamatul kazabi to o kuma musalamata ale tun ye nkalonitigi de ye ale tora balolen mɛ ale ɲinɛna min kɔ n'ala ye maa labila ka ban i bɛ kuma fɔ kuma minnu n'olu de bɛ taa e yɛrɛ coron tuguni o kama n y'a fɔ n ko misaliya caman bɛ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ ale nana nin kuma de fɔ k'a fɔ a b'o kɛ dalilu ye k'o jɔ a yɛrɛ ye sabu a siranna hali ni ale nana sa an k'a dɔn k'a fɔ awa musalamatul kazabi alakira fatura o ɲɛ dɛ o kuma ale y'a yɛrɛ kɛ jumɛn ye sisan ale y'a yɛrɛ bila musalamatul kazabi ɲɔgɔn na n'o ye nkalonitigi de ye alakira de ye tiɲɛ ye o kuma imam mahdi kɛra jɔn ye sa alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam sabu alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale fatura ka musalamatul kazabi to o kuma ale nana n'o misaliya de ye ko selen ayiwa dangan yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko sisan kɔni a ti ɲɛ de ni kaleni ma kɛ sabu ko in publiera diɲɛ kɔnɔ de histoire in ka jan n'an k'an b'a bɛɛ ta a ka ca a papier ka ca kojugu a tɛ se ka taa ne yɛrɛ y'a ta kelen kelen a cɛ ma ka na ale nan'i jɔ o dangan de la k'a yɛrɛkɛ k'a daminɛ ameriki fo ka taa bila fo makan jamana na ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra nin mankan kalama dɛnbadenw nin tɛ mankan ye ko min dogora de diinɛ kɔnɔna na mahadi ka waati la ala nana kɛ ala ye wahayu jigin imam mahdi kan wahayu jiginna imam mahdi kan k'a yira la k'a fɔ i ka waati sera dɛ n'o ye wasiya min n'a b'a fɔ n'an ka karamɔgɔkɛ y'a dɔnkili da k'a yira k'a fɔ ko mahdi nana o diyara n ye n'o ye tiɲɛ a y'aw tɛgɛ wuli o dɔnkili min n'a y'o da dɛ wasiya kitabu de sɛbɛnna imam mahdi fɛ a ka si ban wagatiw la o de kɛra ka bɛn u ka nin débat ninnu yɛrɛ waatiw ma o kuma ale yo waati min na n'o jiginna imam mahdi kan
k'a fɔ ko n terikɛ awa i ka waati sera dɛ ne ye waati min da i ye k'a fɔ k'i kana o kɛ diɲɛ na o waati sera ka ban o kɛra san min na o bɛna hijira o bɛna miladi san 1900 ani san 6 ma nin jiginna Imam Mahdi kan k'a fɔ ko k'i ka waati kɔni banna o kuma ne Ala y'i bila kana baara min kama i ye minnu kɛ i miniji dɔgɔyara diɲɛ kɔnɔ o tuma i ka labɛnw kɛ dɛ segin ko waati sera maa ti to diɲɛ na yan nɔ i nana n'i ye min kɛ o ye wasa kɛ o kuma ladilikan laban minnu b'i fɛ o fɔ i ka mɔgɔw ye k'u bilasira k'u nasiya o ka kan ka diinɛ minɛ i kɔfɛ cogo min na o fɔ o kuma nin wahayi jigilen de Imam Mahdi kan sanaw la ale bɔra kana i jɔ k'a fɔ ko fo mubahala ka kɛ o y'a sɔrɔ Imam Mahdi ka fatili tɔ a tɛ tɛmɛ san 2 kan waati min na n'o kɛra sa Imam Mahdi ko hali n'a y'a sɔrɔ ne ka waati banna ko i ye wahayu dɛmɛ o bɔra ne fɛ wa i bisimilayi na an bɛ ku i ye kalanni min kɛ ne b'a kɛnɛ kan o yɔrɔ la sanaw la u taara ka t'i jɔ Musallamatul Kazabi ka place de la k'a jira nin kɔni ye cɛ ye sa min kɛra Alakira ka waati la ayiwa o min kɛra ye Alakira fatura k'o to awa hali ni ne fatura ka e to o kana yira mɔgɔw la k'a fɔ ko i ta ye tiɲɛ ye waati min nin kuma kɛra a t'a dɔn k'a fɔ a ye kojugu kɛ fo waati min a ye kuma in cari a y'a cari waati min na arabu jamana na dɔnnibaaba minnu bɛ a waati la olu yɛrɛ wulila ka kuma kan u ko sanaw la an y'i minɛ ni min an y'a sɔrɔ i t'o ye ja e yɛrɛ tɛ silamɛ yɛrɛ ye e ni cɛ ye baara minnu kɛ a ye kuma minnu fɔ ɲɔgɔn fɛ yan a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan i ye kuma minnu fɔ i ye cɛyakan minnu fɔ k'a fɔ ko e n'i jɔ ale ɲɛkun tilenna na k'a fɔ i na mubahala k'a fɛ k'a fɔ e de ta ye tiɲɛ e b'a ni tiɲɛ tɛ ja i tɛ tiɲɛ nka o kuma o de bɔra sa ka yɛrɛkɛ zurunaliw la ka o kuma cari ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ sanaw la u yɛrɛ ɲɛnama na ka sɔrɔ k'a kɛ kumasuli ye a ma Imam Mahdi kɔni fatura nka Ala ye o ka tiɲɛ jira a la ka da mun kan o ka tiɲɛ kɛra sabu Alakira Muhamadu o fatura ka Musallamatul Kazabi to o ye nkalontigiya ye o kuma Imam Mahdi fatulen sa dɔnnibaw yɛrɛ sɔrɔla ka ayiwa fatawa bɔ sanaw la kan o kuma an badenw nin ye tiɲɛ dɔ de ye min n'o kɛra Imam Mahdi ka waati la nka a faamuya ɲuman o bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye an yɛrɛw ka an yɛrɛw lajɛ ye an k'an ka jamanaw lajɛ fɛn min bɛ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ yan Ahmadiyya a ka tiɲɛtigiya minnu bangebangena an ka jamana kɔnɔ yan anw ɲɛ bɛ o bɛɛ lajɛlen na debaw kɛra yan nɔ a tora Ahmadiyya ta la dɔnnibaa bɛɛ y'i kɛ Ahmadiyya kan mɛ o bɛɛ tɔ a tora Ahmadiyya ta la dɛ o kuma an badenw an b'a ɲini aw fɛ an ka kɛ faamuyalikɛbaa ye mɔgɔ n'i sigira dumuni kunna n'i tɛ fara si dɔn n'i senkolo jara a dɔn k'a fɔ ko bi m'i sigi bi m'an bila nin kuma ninnu bi tɛmɛ ka fɔ la aw minnu bɛ yen nɔ ni aw ye seere nin ko la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ko minnu kɛra aw ɲɛna Ala ka o faamuya Ala k'o di ni aw bɛɛ lajɛlen ma bijahi al-Mustafa o kuma an bɛna walada bila yan o ko waati a tɛmɛna an yɛrɛ b'a dɔn waati tɛmɛna kabini sɔnni an ka don kuma kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛna o kuma min sera ka ta an fɛ an ka gafe kɔnɔna na o de ye nin ye an b'a fɔ wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin